Nga foli be e me ka najɛ ni wagati na kabini kuma jan san min tɛmɛra n'o ye 2021 san 2021 e min ye najɛ o la fo kana se san kura jɔli ma n'o ye 2022 san 2022 ye i ka dɔn k'a fɔ ne bɛ to yan nɔ wagati bɛɛ lajɛlen na ka kunnafoniya ɲuman k'o di e ma walasa e bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogoya min na ka d'a kan o de ne hamina ko ye san tɛmɛnen na minnu ye n wele ka foliw kɛ n na minnu ye n wele fana k'a jira k'a fɔ n ye ladilikan minnu fɔ u ye a ladilikan ye nafa ɲɛ u ye a kɛra sababu ye k'u ka banaw ta ka b'u kan a kɛra sababu ye ka hakilina ɲuman d'u ma fana min bɛ se k'u kisi bana jugu ma n ka foli b'olu bɛɛ lajɛlen fana ye n'a sɔrɔ e t'o jamakulu fana cɛla e k'i jija san kura min na jɔ e ka fara o jamakulu kan ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye ne bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ banaw kan a bɛ kɛ sababu ye fana ne bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ min bɛ se k'i kisi bana jugu ma min b'a to i bɛ sijan sɔrɔ min b'a to i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogoya min na o kama san kura min jɔlen filɛ n'o ye 2022 ye ne ka laɲini ye min ye e bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogoya min na wagati bɛɛ lajɛlen na e ni ne an bɛ se ka nin san in kɛ ɲɔgɔn fɛ san wɛrɛw natɔlaw la ani san camanw kɔfɛ an ka se k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ne b'a fɔ ye i bɔ nane an minnu bɛ n ka video lajɛ san tɛmɛnen na n'aw abonné don n ka chaîne kan n ka foli b'aw ye kosɛbɛ n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ye fana ka n ka video lajɛ i bɛ se ka j'aime ta i bɛ abonné n ka chaîne kan i bɛ cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati e ka se ka lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la kunɲɔgɔn o kunɲɔgɔn n bɛ video fila kɛ tarata o tarata ani sibiri o sibiri midi wagati walasa ka kunnafoniya ɲuman d'e ma kɛnɛya kan e k'i hakili to i ka kɛnɛya la san kura min jɔlen filɛ nin ye ala ka ne ni e an bɛɛ kisi bana jugu ma kunnafoniya min bɛ d'an ma a ka nafa ɲɛ an bɛɛ lajɛlen ye i b'a fɔ san tɛmɛnenw kɛra cogo min na an b'a fɔ ye i bɔ nane toujours